Nigeria maduguri dugudenw ka jamana kɛ ka yanfan ka taa kɔrɔnfɛ yanfan fɛ y'u ka nisɔndiya yira ka kɛ ni u ka jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bukari ka wulikajɔ baaraw ye ka se ka kuran di u ka sigida ma. Senegal jamana ka bi alamisa Dakar dugu kɔnɔ u ka jamana finitigiw ye wulikajɔ kɛ ka taa fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔ Ousmane Sonko ma tuma min na a tun kundalen don u ka kiiritigɛ bon kan a ɲangilen don u ka jamana minisiri dɔ fɛ. Farafina tilebiyanfan jamana dɔw ye dɛmɛ sira sɔrɔ Ameriki jamana finitigiw yɔrɔ min bɛ ka kɛ degili baaraw ye ka taa nin finitigi kofɔlen ninnu ma. Finitigi 350 de ye sɔrɔli kɛ nin na ka bɔ Côte d'Ivoire, Ghana ani Nigeria jamana kan. Ethiopie Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken ni u ka minisiri dankan Abiy Ahmed sera ka kuma Addis Abeba dugu kɔnɔ ka fara faso jamaw ani jamana ɲɛmɔgɔ camanw kan. A ka k'i kunda Niger jamana kan. All those who Rwanda Gianni Infantino sugandira ko kura ka kɛ u ka farikolo ɲɛnajɛ cakɛda FIFA ɲɛmɔgɔ ye.